Tchad foroba sɔrɔdasiw ka jarasisiba, u ye min wele ko Askanit, kɛra sababu ye ka dansagokɛla 297 ɲɔgɔnna faga. Nka sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso y'a jira k'a fɔ ko u nisɔngoyalen bɛ a lase k'a fɔ k'u ka mɔgɔ 27 nin tora a sen fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasi 24 ani sivili mɔgɔ 3. Ka fara o kan, u y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 41 olu joginna a sen fɛ. Nin détail ninnu bɛɛ lajɛlen dira Tchad état-major général ka kumalatɛmɛla, général Chanan Ishaka Ashek fɛ, tarata don na, kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen yaasa ka laselikanw di u ka nin jarasisiba in baaraw kan. An bɛ don min na i ko bi, Boko Haram dagayɔrɔ bɛɛ cira Tchad dugukolo kan. An ka sanfɛ gosiliw ani duguma gosiliw faralen ɲɔgɔn kan waati kelen kɔnɔna na kɛra sababu ye ka dankari kɛ dansagokɛlaw dagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka dugukolo kan. A ka fɔ la, ɔktɔburu kalo u laban waati ninnu na, Boko Haram ka dankariliba an ka sɔrɔdasiw ka base dɔ kan Lac Tchad sigidaw la kɛra sababu ye ka mɔgɔ 40 ɲɔgɔnna bɔnɛ u ni na an ka sɔrɔdasiw cɛla. Nin jate ninnu dira Tchad foroba fanga fɛ. Boko Haram ka nin dankariliba ni sɔrɔdasiw ka kɔseginna, président Mahamat Idriss Déby Itno tun ye laseliw kɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛna a ka sɔrɔdasiw ɲɛminɛ dɔgɔkun 2 kɔnɔna la ka taa Lac Tchad province sigida ninnu na, ka Boko Haram silatunu pewu, k'a daga bɔ u da la.